Ne ye aw balimakɛ Musa Mara n ye parti yɛlɛma président ye n'o ye politique tɔn ye n ye député ye n'o ye wasaden ye commune 4 tɔgɔ la Bamakɔ sigida 4nan an ka bulonba kɔnɔ n'o ye assemblée nationale ye jamana bɛ lahala min na bi lahala jugu don gɛlɛya ka ca jamana kɔnɔ an k'o tiɲɛ fɔ n'i y'a lajɛ fɔlɔ lakanabaliya joli bɔn kɛlɛ fo ɲɔgɔn kɔ depuis san 7 ɲɔgɔn na Mali bɛ o sira kan n bɛ se k'a fɔ presque 100 ans yɛrɛ depuis 2012 filanan ye min ye o ye baarakɛbaliya baarabaliya kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnw mɔgɔw ka sɔrɔw man ca gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan k'u dahirimɛ sɔrɔ ka s'u ka duw kɔrɔ o fana gɛlɛyaba bɛ jamana in kɔnɔ ka tila ka fara kɔsa in na an bɛɛ bɛ min mɛn ko coronavirus n'o ye banajugu ye min yɛrɛ bɛ diɲɛ fan bɛɛ n'o bɛ an fɛnɛ bara o ye ko tɔw yɛrɛ fɛnɛ ka n'a k'a tɔ la donc jamana ka situation ka gɛlɛn kosɛbɛ mais jamana ka situation gɛlɛnba an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye maa minnu nɔ don o ye maa minnu bɛ jamana ɲɛmaaya la n'o ye IBK n'a jɛɲɔgɔnw ye olu de taara ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ ni Mali bɛ dingɛ kɔnɔ halisa olu de nɔ don fɔlɔ anw b'o de fɔ tuma bɛɛ o ka fɔ o de ye tiɲɛ ye tiɲɛ fɔlen kɔfɛ minnu bɛ wulila k'u jɔ kɔsa in na n'u ye kulu sigi n'a bɛ fɔ ko mouvement du 5 juin olu ka wulikajɔ maaw tuguru nɔfɛ parce que maaw degunnen don o ye tiɲɛ nka n ko n b'a fɔ cogoya min na fɛn dɔ fɛnɛ ka wusa ni fɛn dɔ ye min kɔni ka di anw ye o ye sigikafɔ ka kɛ minnu bɛ fanga la u k'a dɔn u kelen tɛ se n'u kelen tun bɛ se an tun b'a dɔn a mɛnna minnu wulila ka u jɔ u nɔfɛ fɛnɛ olu fɛnɛ k'a dɔn ka fɛn bɛɛ ta ka bɔ yen ka fɛn bɛɛ ci tuma dɔw la ni m'i janto i laɲinitɔ i bɛ taa bɔ fɛn dɔ kan min ka tiɲɛni ka bon ni i yɛrɛ bɛ ka min kɛlɛ donc sigikafɔ ka kɛ bɛnkan ka kɛ an ɲɛ bɛ bɛnkan kun dama dɔw la minnu nana ni kɔsa in na kɛlɛ ye n'o ye cour constitutionnelle ka baara ye baara jugu ka min ye député la na assemblée la député minnu batira o baaraw ka sigi o kɔ o ka lakile cour constitutionnelle yɛrɛ minnu b'a la bi olu ka baara bila maaw ka na maaw bɛ se ka u bolo fa minnu na o ye solution fan dɔ ye solution fan wɛrɛ min o ye assemblée nationale ye député 30 bɔɲɔgɔn bɛ assemblée nationale la bi jamana kɔnɔdenw m'u sugandi dɛ cour constitutionnelle de y'u ta fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ pour que o ko ka segin a kɔ ka lakile est ce que olu de bɛ bɔ a la wa comme CEDEAO y'a fɔ cogoya min na ou bien assemblée yɛrɛ bɛɛ de bɛ bɔ yen wa a mana kɛ fɛn o fɛn fɛn min bɛ na ni basigi ye jamana kɔnɔ an ka t'o sira fɛ ne yɛrɛ ye député ye dɛ mais n'a fɔra ko assemblée ka bɔ yen ko o ye basigili solution ye ne b'a signé tout de suite n jɛna n'a ye sabanan ye min ye IBK k'i dayɛlɛ a n'a jɛɲɔgɔnw u k'a dɔn ni maa kologirinw mana baara kɛ u n'olu ka jɛ ka baara kɛ ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ u kelen tɛ se a bɛ fɔ de ma ko gouvernement de mission ou bien dɔw b'a fɔ ouverture dɔw b'a fɔ gouvernement d'union nin bɛɛ ye min ye dɔrɔn an kelen tɛ se an dɛsɛra a ye na fasoden ɲumanya la an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ tiɲɛ ni jɛlenya kan ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ donc n'o fɛnɛ baaraw sera ka kɛ olu fɛnɛ minnu bɛ sigi olu k'u ɲɛsin baara lakika ma tiɲɛ ni jɛlenya kɔnɔ ka jamana maracogo yɛlɛma ka jamana mara ni jamana kɔnɔdenw ka degun ka wuli kan o ɲinini ani jamana kɔnɔdenw sago ye min ye o ka kɛ ni jamana marala n'o hakilina ye dɔrɔn a ka ca Ala fɛ ko dɔw bɛ se ka lakile anw kɔni bolo ni an sera ka bɛnkan kɛ ninnu kan olu bɛ se ka sira dɔw dayɛlɛ min ka ɲi Mali ma donc halisa bɛɛ k'i bolo da i dusu kan an ka lajɛ jamana in an tɛ se k'a falen jamana wɛrɛ la koyi jamana in y'an ka jamana de an bɛna se k'a bɔ dingɛ kɔnɔ cogoya di ni hakili ye ani fɛɛrɛ ye ka sɔrɔ an ma na ni tiɲɛ ni sugu dɔ ye ne hakili la an kan ka se ka bɛn o kan o de la ne ko n ko président IBK ale ni minnu wulila nɔfɛ fo an ka cogoya dɔ de kɛ u ka sigi ka kuma o de la marche min kɛra 19 juin u ye mɔgɔ minnu ci ka taa président ma sɔn k'u reçoit hali a ma sɔn u ka se palais la o ye fili ye sinon a tun bɛ se k'u reçoit a tun bɛ se ka maa bila k'u reçoit o si tɛ problème ye an bɛɛ ye jamana kɔnɔden de n'an ye mɔgɔw lamisɛnya k'u la funteni dimi dɔ bɛ se ka kɛ funu ye funu bɛ se ka na ni tiɲɛni ye an ka an janto la donc halisa kuma bɛ fɔ ale de fɛ ale de ye jamana ɲɛmɛ ale de bɛ fanga la bi a k'a dɔn jamana situation man ɲi komi a yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na donc n'a y'o dɔn a k'a lajɛ ka daw yɛlɛ bɛnkanw bɛ se ka kɛ cogoya min na mouvement du 5 juin fana an b'a ɲini olu fana fɛ u k'u bolo da u dusu kan
tiɲɛ dɔ jo b'u bolo n bɛ se k'a fɔ n ko jama b'u fan fɛ parce que nin ye siɲɛ fila jama bɛ bɔ yɛrɛ de bɛɛ ɲɛ b'a la nka fɛn dɔ fɛnɛ ka fisa ni fɛn dɔ ye jamana in fo an ka bɛrɛ bɛrɛ i kɛtɔ ka fɛn dɔ dilan i bɛ se ka taa tiɲɛ an ka an janto o yɔrɔ la ne min filɛ nin kuma la i bɛ ka lafasali tɛ dɛ bɛɛ b'a dɔn anw ye opposant de an bɛ min fɔla assemblée la an bɛ min fɔla fan bɛɛ bɛɛ dɔn an tɛ place la an tɛ place ɲini i bɛ ka na a ka mɔgɔw fan fɛ bɛɛ b'o dɔn an bɛ jamana de makaran a mɔgɔ ma bɛ jamana makaran bi i b'o yɔrɔ ninnu de lajɛ donc halisa an k'an bolo da an dusu kan an bɛ fɛn dɔ nɔfɛ an bɛ se k'a sɔrɔ élection kɔnɔ an bɛ se k'a sɔrɔ démocratie kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen bi an bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ni bɛnkan dɔw ye an k'o bɛɛ lajɛ ji ɲɛma jɔlen na anw kɔni ka faamuyali la peut-être o de bɛ se ka ɲɛ jamana ma donc halisa an k'an bolo da an dusu kan an bɛɛ ka jamana lajɛ an ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ wa a bɛ se ka kɛ ni ala sɔnna an bɛɛ b'a dɔn ala de bɛ fanga di ala de bɛ fanga minɛ anw taara élection kɔnɔna la tiɲɛ don nka ni jamana bɛ ci assemblée an sigilen b'a kɔnɔ nafa jumɛn b'a la donc ni ka jamana kisi cili ma o b'a wajibiya assemblée ka ci anw kan ka so ma ni jamana ko de y'an ka ko ye dɛ bon ne dun b'a bisigi ɲɛmaaw ka ko kan ka kɛ jamana ko de ye fɔlɔ ko kan ka kɛ jamana kɔnɔdenw ka ko de anw y'o fɔ fan bɛɛ fɛ halisa député minnu bɛ k'a fɔ la k'u ma sɔn a ma u fana k'u bolo da u dusu kan u k'a faamu jamana ka bon n'an bɛɛ ye ni jamana bɔli dingɛ kɔnɔ jamana basigi a b'a yamaruya de anw ka k'a saraka ye anw kan ka so ma kuma tɛ k'a fɔ k'an ka an jɛ an ka place kɔ place tɛ foyi ye i b'i ban place dɔ la bi ou bien i bɛ jɛ place dɔ kɔ bi sini i bɛ taa dɔ sɔrɔ min ka bon n'o ye n'i limaniyana i bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ka ɲi jamana ma an b'o de ɲini député o bɛɛ fɛ jamana bɛ yɔrɔ min na bi a ka gɛlɛn dɛ an kana an janto an kana farati an ka sɔn ka sira bɛɛ ta sira min bɛ na ni basigi ye ani min bɛ na ni jamana ka mabɔ dingɛ la bi bi in na an bɛ ka magɛrɛ dingɛ la an bɛ se k'a fɔ tuma dɔw la yɛrɛ an sen kelen bɛ dingɛ kɔnɔ ala k'an kisi kunun n'i y'a ye conseil national de la société civile olu ye kuma min fɔ nin CEDEAO ta man jan ɲɔgɔn na dɛ donc a ka ca ala fɛ ni hakilina ninnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni maaw bɛ baara kɛ ni hakili ye n'u ye hakili bila dusu ɲɛ an b'o de ɲini bɛɛ fɛ halisa an ka hakili bila dusu ɲɛ mɔgɔw tɔɲɔna dɛ don o don maaw bɛ tɔɲɔ tribunalu la don o don maaw bɛ tɔɲɔ service daw la don o don maaw bɛ tɔɲɔ siradaw kan don o don maaw bɛ tɔɲɔ u ka duw kɔnɔ jamana yɔrɔw la mɔgɔw joli bɔnna mɔgɔw sɛgɛnna mɔgɔw ɲanina gɛlɛya fan caman de bɛ jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fantanw ni dɛsɛbaatɔw gɛlɛya b'olu de kan kosɛbɛ o ye tiɲɛ ye o yɔrɔ kelen na maa dɔw fana bɛ yen u ma foyi kɛ pour que k'a fɔ k'u ni ɲɛmaya ka kan ou bien u ni wari sɔrɔ ka kan mais wari bɛ ni k'olu gɛn ka b'u ka so kɔnɔ ka da kɛ yuruyuru tiɲɛni janfa nkalontigɛ binkan mɔgɔw kan an ɲɛ b'o bɛɛ la dɛ nka dimi bɛ di la don min na a tɛ bila o don jamana jɔli a bɛ kɛ ɲɛjiw kan a bɛ kɛ muɲu ni sabali kan halisa an ka muɲu an ka sabali an ka lajɛ bi an bɛ se ka mun de kɛ ka jamana mabɔ dingɛ la o kɔfɛ mɔgɔw fɛnɛ n dalen dɔ la fɛnɛ olu bɛ se k'an dɛmɛ o sira de kan o kɔni tɛna fɛn kɛ an place la dɛ nka an mana bɛnkan ɲuman min kɛ an b'a bisigi u b'an dɛmɛ o sira kan donc halisa ala ka bɛn sabati ala ka hakili ɲuman di ɲɛmaaw ma ala ka an bɛn kelen ma ala ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ